Balima Anyokma, très urgent. Balima bien mercredi 14 janvier 2026. Assimi Goïta Bora, quelle solution sera Mali Kulankula? Alors, Malion, à la saga, quoi, Assimi Goïta, solution sera Mali Kulankula. Oh, combien d'aimants qu'il a dit? Assimi Goïta, solution sera Mali Kulankula, mais nos solutions, Aura, solution sera de. Kaye lampadaire du goudronda ou la, ou ekelinge. Ko aye panneau de Mali soudeur chaman ba dema Bamako ka Bamako soudeur kala courant panneau da marin ani tayeru awani mo be fekatika finikala Bamako tayeru panneau soro de Assimi ko panneau da ma de voilà ka bira taka Mali bourse kono dugu la sako ta panneau di mo ma ka abono de fana kesi sanno donc beki sigini panneau de kani sanno Assimi ko ta re kuma kandu mena kala aw na be je kala me ngo sirabanu be ay lampadaire solaire an sanga do abela ngo sirabanu bela kataka to sunu kataka pano solaire do abeklina yanga artisan misla culture ngo luka taru munu be soudeur nu mbachanga barachena sura skada franco ka ay pano solaire di achamama en club ngogola lugo be région to be am saka pasaka ta du bema munu to kodama mato we digum so kurankola una so digum so play abela jeli ay sale ku ye lampadaire do la Malion ala sago aw sago yani nga dun folo ani tayeru cela ani sudaru cela la Assimi Goïta fleka yira wala de kaw be ka panu san ka tena courant soro courant kuma yira korodi ale Assimi Goïta solution mi soro ko Malien be ka ta panu san ale be ka panu di do ma ko ka panu di do ma de Assimi Goïta ka panu di do ma do ni ngeni koro munyi solution ate Assimi bolo ka courant da o mabli ayta panu san afla ko de fode ko menda menti gladi Assimi kuma ka imba yira ka fo ale te solution soro courant ko la courant war fe ka do courant na Assimi Goïta yere ma finango kotigi de ni e perevu de ka yira ko Assimi de ministre de l'énergie ay ni kuma be Mali ministre de l'énergie la bon anga kuma tiɲɛ de yira le fila Assimi de courant yere nyamogo de Assimi awa Assimi de bora ka kuma ministre tise ka kuma ni kɔfɛ Assimi ya yira di ale de courant ko bɛɛ b'ale de bolo awa solution te yen bɛɛ ka taa groupe san ou bɛɛ ka taa panu san kuma fɛ fila ɲɛkɔrɔ dɛ yara tɛ tɛmɛ nin kan a yɛrɛ y'a mɛn a yɛrɛ da awa ale de kotigi ye dɛ ale de bɛ ka Mali courant ko gérer bi la ko tɛ donc sisan kotigi de bɔra ka kuma Assimi Goïta ko ale ye courant k'ale ye pano di soudeur ni tailleur ma an bɛn'o de décortiquer san Assimi ko k'ale pano di Mali Bamako soudeur ni Bamako tailleur ma an m'a ye télé la an m'a image ye ne yɛrɛ tailleur caman wele bi ko tiɲɛ t'a la président Kunturu de filɛ ka bɔ ka nin kuma fɔ dɛ président Kunturu Assimi Goïta ye Malien bɛɛ ne jigila tigɛra bi dɛ Assimi Goïta kun kan ka bɔ de Malien courant bɛ nana an bɛna taga ni courant yafɛ mais président ka bɔ ka dɛsɛ ka solution fɔ courant ko la ko bɛɛ ka taa panneau san ni ye maloya ko di na hɔrɔn bɛɛ kulo bɛ na ni ngalon a yɛrɛ de bɔra ka fɔ ni y'a bɛ panneau ko fɔ solution de t'a bolo voilà les problèmes Mali katakata ni bola tila Mali fɛngɛ tailleur caman soudeur caman yɛlɛmana ka kɛ telemani bolola ye bi gɛlɛya bolo kuma réalité de fɔlen filɛ ɲɛna et puis encore a ko k'ale a ye tailleur Mali bolola baarakɛla da ye tailleur ni soudeur dɔrɔn de yan bolola baarakɛla caman bɛ yen débrouillards bɛ yen minnu bɛ feerew kɛ sugu ni fɛnw na e taara a taara i ma a tɛ se sari a tɛ se kuma la o ye kelen ye a tɛ se jamana jɔ la o ye fila ye a tɛ se a sera a dan de la Assimi sera a danden de la tan a tɛ se ka foyi kɛ solution foyi t'a bolo Assimi k'a fɔ k'ale ye panneau di Mali tailleur ma an m'o image ye Assimi Goïta mana di première pierre da a bɛ bɔ Mali télé la kuma tɛ ko ka taa panneau di mɔgɔ ma ko ma bɔ Malien kuma ɲɛ nkalon di awa ne bɛ nin fɔ san dɔrɔn nka don dɛ i b'a ye sa ka mɔgɔ bɛ taga u bɛ taa montage dɔ kɛ ko olu ka image filɛ nin parce que Assimi ko k'a dira ka tɛmɛ Assimi Goïta ka taa panneau di Bamako tailleur bɛɛ ma o ma bɔ Mali télé la u ka vidéo mani propagandiste ma bɔ n'o ye o ye nkalon di Assimi bɛ forage fɛn fɛn sen a bɛ bɔ Mali télé la Assimi Goïta bɛ geste fɛn fɛn kɛ hali biriki hali a ka monsieur Pierre Goïta a bɛ biriki den kelen da a bɛ bɔ Mali télé la
bon président yɛrɛ ka kɛ ngalontigɛla i ma ani ngalontigɛlaw ka di président qui disi gosi ko ne bɛ ka karamɔgɔ dun kaso la ka dɛsɛ ka taa Bina Jara yɔrɔ ɲini ka dɛsɛ ka taa Yada Gali yɔrɔ ɲini mais i ka jamanadenw k'u bila ɲɔgɔn na ah Fago Nda ye Asimi ta ye a ɲɔgɔn président barika baden ma sigi Mali kɔnɔ voilà la preuve Asimi Goïta kelen ko malien bɛɛ bɛ kɛ milliardaire ye ala tɛmɛ a vidéo filɛ dɛ a vidéo filɛ Asimi Goïta voilà n bɛna yɔrɔ bɔ ka yira o la sisan nɔ Asimi Goïta ko malien bɛɛ bɛ kɛ milliardaire ye k'ala tɛmɛ a y'a fɔ dɛ a vidéo je pense que a vidéo kan ka kɛ voilà a b'a kɛ to n b'a vidéo bɔ ka yira o la sisan nɔ Asimi Goïta ko malien bɛɛ bɛ kɛ milliardaire ye k'ala tɛmɛ voilà je pense que a vidéo bɛ yan an b'a vidéo kala aw ni an bɛ jɛ an b'a vidéo lamɛn ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ la nisɔndiya ka bɛɛ la yɛrɛri sanfɛ ka yiri tigɛ ni bɛɛ lajɛlen ye Asimi Goïta o de kɛ malien bɛɛ lajɛlen na donc sisan a y'a lamɛn an bɛna malien caman bɛna kɛ milliardaire ye nin yɔrɔ de don donc sisan ko malien caman bɛna kɛ milliardaire ye a y'a Asimi Goïta kumakan mɛn dɛ voilà bon sisan n'aw m'aw kɔlɔsi ni Mali soudeur ni tailleur m'u kɔlɔsi Asimi Goïta b'u bɛɛ kun gosi ɲɔgɔn na ne ko k'e y'a di Bamakɔ taw ma Katikaw fana u bɛna ɲɔgɔn ɲininka de sa hali n'a ka sɔrɔ tailleur mun kɛlen bɛ ka taa panneau bila a ka atelier la a bɛ kɛ tailleur tɔw kɔnɔ ko Asimi Goïta d'a ma Asimi Goïta ka panneau ta ka di Bamakɔ tailleur ma o ma bɔ Mali télé la ka propagandiste ma bɔ n'o ye ale yɛrɛ de ka bɔ n'o ye ko fɔ o ye nkalon de ye i bɛ nin fɔ san dɔrɔn o bɛ taga wari di dɔ ma dɔrɔn o bɛ to ko filmer o bɛ taa propagande dɔ kɛ san k'a filɛ nin ye Asimi tɛ foyi kɛ bilahi hali birigiden kelen n'Asimi y'a da carré kun na a bɛ bɔ télé la Asimi y'a ka lampadaire minnu bɔra an y'olu ye a ye lampadaire minnu don an y'olu ye e ka taga fɛn de nin bɛɛ nkalon de ye a dɛsɛra de solution t'a bolo n'a y'a fɔ ɲɛna u tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min kɛ ma u ye wari de dun u ye jamana ta ka siga saba c'est à dire que u ye jamana in ta tiɲɛ ka jamana in halaki de quoi voilà la vérité et puis o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la u ka nin wariko kuma in Asimi Goïta n'a y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ u ye wari de bɔ jamana kɛsi la k'a dun ka sɔrɔ k'a fɔ k'u y'a di tailleur ma parce que u ko k'u bɛ élection organisée 2024 la u ye 2 milliards fila labɔ kɛsu la k'u bɛ masques san ko élection bɛna kɛ hali sini o dossier filɛ an y'a bila Mayiga ka signataire n'a ka fɛn bɛɛ bɔ ka yira bɛɛ y'a ye o bɛ taa wari labɔ jamana kɛsi la de k'u bɛna taga tailleur dɛmɛ wallahi tailleur tɛ ka dɛmɛ o bɛ ka dun de nin ye prétexte de o ka n'u gɛnna ka bɔ fanga la don min na k'a fɔ k'u ye nin kɛ mais vous allez a ye fɛn fɛn dun a b'a bɛɛ fɔnɔ wallahi bilahi a ye fɛn fɛn dun wallahi a b'a bɛɛ fɔnɔ kuma bɛɛ filɛ nin ye vagabond de bɛ ka Mali mara o dɛsɛra aw ye minnu kɛlɛ k'olu ma ɲi IBK ninnu y'a bila yɔrɔ min na aw dɛsɛra hali aw kɛra fadenw na senna samara di hali ka olu y'a bila yɔrɔ min ye aw dɛsɛra ka bila o yɔrɔ la ka tɛmɛ o yɔrɔ la o ye filanan fana ye bon sabanan fana mun ye tuguni ni maliyɛnw m'u kɔlɔsi yala a ye nin de kɛ Safo a taara ko ayi ko maliyɛnw ko a bɛna panneau solaire di maliyɛnw ma Asimi Goïta de bɔra ko panneau ko centrale solaire k'u bɛn'o jɔ ko chinois u ye chinois bɔ Mali télé la ko centrale solaire ko Safo ni yɔrɔ jumɛn k'a yɔrɔ saba bɛɛ fɔ Asimi Goïta tilara ka bɔ ko maire ye yɔrɔ feere o ko bilara ten hali sini courant ma sɔrɔ courant ko solution t'u bolo ka IBK to yan kun bɛ courant sɔrɔ la o a ye IBK gɛn ka na jamana nafolo bɛɛ dun u y'a bɛɛ dun bilahi talahi u y'a bɛɛ dun ko filɛ dɛ n y'o de fana n bɛna prévu dɔ yira aw la u ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ maliyɛnw problème kelen bɛ yen bi u ye Mali wari bɛɛ de dun wari fɛn fɛn bɛ kɛsu la u y'a bɛɛ dun u y'a bɛɛ tila u n'u ka sunguruw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ sɛbɛn filɛ nin yɔrɔ la n bɛna video k'a la an ka karamɔgɔ yɛrɛ y'a kuma nin fɔ n bɛna video k'a la aw ni an bɛ jɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko mɛn da ye mɛn tigila di maliyɛnw jamana in na an tɛ bulɔku dɛ ayi bɛɛ bɛ bulɔku fɔ anw an b'a prévu de bɔ ka yira u la voilà aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ comme ça a b'a faamuya mun bɛ dugu in kɔnɔ dugu in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ bulɔku bilen c'est terminé voilà an ka karamɔgɔ lamɛn fɔlɔ an filɛ dekun ni ɲani min na faamaw de nɔ don fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ dun u y'a
bɛɛ dun u y'a bɛɛ dun u tɛ se k'a dun k'a ban u denw tɛ se hali u mɔdenw tɛ se u y'a bɛɛ ta sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen ji tɛ yen kuran tɛ yen a si tɛ yen a bɛɛ dunna kuma bɛɛ filɛ nin ye an b'o de kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sisan nɔ u ye jamana wari bɛɛ dun foyi tɛ yen koyi u bɛ kuma misɛnnin dɔrɔn na walayi foyi tɛ yen propagande dɔrɔn foyi t'u bolo walayi bilayi i ma wɛrɛ to Bina Jara ka mɔgɔw jaabi ka jɔ o ɲɛ olu y'a ye di u ye jamana piye di quoi u ye jamana ta tiɲɛ di o de y'a to jatigɛwale mɔgɔ bɛ ka kariya ka ko dɔ kana bi ko bɛɛ tɛ se ka ban fɔlɔ maliyɛnw Asimi filɛ a dandugu la ne bɛ mun conseil mun di Mali sɔrɔsiw ma n'u bɛ se u ka Asimi gɛn n'a ma Asimi gɛn an bɛ malo jamana in kɔnɔ an malo cogo bɛ juguya dɛ ne tɛ fɛ Mali ka malo Ala kana Mali malo parce que Mali ka di ne ye an ye nin information ni sɔrɔ n ka ma yira Mali halaladen bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen k'a partager donc voilà Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ci ko fɔlɔ bada dɔrɔmɛ kelen aw ta sara o de kun don aw kan bɛɛ caw